Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lasema bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo 8 utu kalo do bi o tile 28 ka bɛn 2024 sama farafinkalo min bɛ n'o ye domama kɔnɔ ye an baladan ka fɔ bi o tile 23 ye jate la san kalo 2 do yira san 1446 saro dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kawradan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye lakanabala ye Masina ale marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛbagaw bɛ k'u sɔn k'u taara kunungo ko ka mugujugu dɔw fili ka ɲɛsin Sule dugu ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔfugɛkaw fɛ yen lakanabala kɔni kɛ dɔ k'a fɔ k'a waralen bɛ an bɛ don min ko bi maa minnu bɛ ni gɛlɛya kɛ so ye ni k'olu walawuli ka na ɲɔfugɛ yɛrɛ kɔnɔ na ko gɛlɛyaba b'u kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔ k'a fɔ wulikɛjɔ ye bi fɛrɛ jumɛn de bɛ bi n'i y'a sɔrɔ o kan ka sigi sen ka projet kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ fɛ ka se ka musolakaw yɛrɛ k'u ka taa ɲɛ sabati o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Najini baramuso olu tɔgɔ la livre dɔ n'i y'a sɔrɔ n'o bɔra o livre bilali sen kan o kɛra ɲɛfɔli kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lasabalakɛ n'aw denkɛ Fabulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ lakanabaliya Masina marabolo kɔnɔ na bibi na basigibaliya kɔni k'a dili bɛ ka don ka taa fɛ wulikajɔ kɛbagaw bɛ k'u sɔn ntɛnɛndenw k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Sule ma u ni donsolakaw kɛra ɲɔgɔn o dugusajɛ kunungo tarata u tila ka wulikajɔ kɛ tuguni ka mugujugu dɔ ni ka se k'o fili ka ɲɛsin Sulekaw fɛ yen nka min kɛra la nisɔndiyakoba ye k'a fila bali la i ka dɔn ka wulikajɔw kɔni kɛra nka maa ni ma to a la nin baara minnu kɛra yasa ka nin pratique di an ma an balimakɛ b'an bolo nɛgɛ ka bɔ Masina ale ye kuma min fɔ Siri Kulibali ka kuma bara la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Bakari Kuleya ka bɔ Kemasina mara la. Bakari an ye kibaruya sɔrɔ ko ntɛnɛndon ko jariwale tigilamɔgɔw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin dugu dɔ ma n'o bɛ tali kɛ Gan k'o kɔfɛ ko kunungo tarata k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Sulekaw fɛ ni ka se ka gɛlɛya dɔw ta ka ɲɛsin maa dɔw ma a ko kɛra cogo di. A kɛra Siri Kulibali tiɲɛ na Kemasina bagabolo lakanabaliya kɔni dugu dɔ bɛ ka fara a kan tɛnɛ utu kalo tile 26 8h waati u nana kana Sule kungoda la o mɔgɔw to foro la sɛnɛ na mɔgɔw kɔni sɔmina k'u ye mɔgɔw bɛɛ bolila k'u ka misi to sɛrɛ la u ye misi fɛn fɛn ye sɛrɛ la u y'a bɛɛ foni ka taa n'a ye o kɔfɛ bagan fɛn fɛn bɛ Sule kungoda la o yɔrɔ la u y'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye ne donsolakaw kɔni n bɔra u nɔfɛ k'u repousser maa kelen de jɔgina o kɔfɛ basi kɔni ma sɔrɔ maa kɔni nimɛ to a la a tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara tarata fɛ le 27 août u tila ka segin ka na Sule kana mugujugu bila ka jigi Sulekaw kan ala barika basi ma si sɔrɔ Sulekaw la mugujugu min ma si sɔrɔ o taara Gan ntɛnɛn wulada fɛ Gan bɛ siɲɛrɔ mara la ka taa Gan attaquer gangaw yɛrɛ sera k'u seko kɛ k'u repousser mɔgɔ fila de jɔgina kelen da kɛra sen yanfan ye kelen da kɛra bolo yanfan ye tiɲɛ yɛrɛ Kemasina bagabolo kɔni a gɛlɛya kɔni don o don bɛ ka fara a kan tiɲɛ yɛrɛ la. Ni wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ yalima aw yɛrɛ ka jateminɛ na u bɛ mara jumɛn de kelen na. Masina kɔni bagabolo kɔnɔ fɛ bi u bɛ mara bɛrɛ bi e k'a ye kana ye u bɛ mara bɛrɛ u tɛ dogo la bi yɛrɛ parce que bɛnkandugu cayara ni bɛnkandugu cayara a ko bɛ gɛlɛya u bɛ ka dugu kɔni domine ka taa dugu min yɛrɛ k'u tɛ bɛnkan na u yɛrɛ ma se ka sɛnɛ kɛ u bɛ degu kɔnɔ bi an b'a fɔ u bɛ fan bɛɛ fɛ u tɛ dogo la bilen yɛrɛ. Aw b'a yira k'a fɔ k'u bɛ misiw cɛ kuma bɛɛ yalima a tɛ kibaruya sɔrɔ misiw cɛlen kɔfɛ wa. Ka misi cɛ daminɛ na an bɛ deli ka kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko baara dɔrɔn kɛra k'o kɛra sababu kɛra ni misi min ye kabini ni parakɛyɔrɔ le 23 misi cɛ daminɛ n'o kuma fɛn filɛ yɔrɔ min na bi misi fɛn fɛn cɛ la a y'a si ma segin k'a fɔ kibaruya dɔ bɛ sɔrɔ misiw la ko baara dɔ kɛra k'o nana ni misiw ye abada ko ni min tilal'u la n'u ma se ka taa n'o ye n'o nana n'o tɛ k'a fɔ baara dɔ kɛra ka misiw bɔ sugu la maa fɛ ayi o ma kɛ fɔlɔ. Aw ka miiri la u bɛ misi ninnu kɛ cogo di. Misi ninnu kɛcogo yɔrɔ b'a dɔn parce que ni maa min jugu ko gindo kɔnɔ maa tɛ se k'o kɛcogo bɛɛ dɔn o kɔni misi ninnu kɔni bɛ cɛ u taa n'a fɛn fɛn bɛɛ an kɔni taa fan dɔn ni misi ninnu ye
parce que yande be dara el ma fa ci ñona ata ni ga bakay e kon ma ta to ñe daro la nga utan pudu be na andi ko kon don ma kala ngon bene bulo ngon ba ni fanga fe o kala je alsa o ke population de parce que ambargo be sigi duka kalo fula kalo saba kalo shigi pudu do bengana nu dina bengana ubuta ko armu taga di jar shuma ya no ka do fa jar shiga fanga kon kan nasro lo udu do be ko udde menen da suraju fe ya do udu kon na siga benganta wala amba fo kuma be fango ka lajɛ ka baara kɛ ni population ye yalasa maa caman bɛ se ka kisi bɛnkan ma jamana bɛ se ka to a cogo la cogo min na o de y'an bɛ hamina ko ye parce que dugu na bɛnkan ta o de tila k'u ka marifa ta k'a d'u ma n'o kɛra dɔw fara terroriste ka fanga kɔni kan nka ni surasiw sera k'u dɛmɛ ka baara kɛ n'u ye n'o kɛra dugu caman bɛ kisi bɛnkan ma n'o kɛra kɛlɛ k'an ka seyɔrɔ da a tɛ seyɔrɔ la an ka faamu kɔnɔna masinɛbaga bolo mɔgɔ bɛɛ kɔni hamina ko ye bi surasiw k'a lajɛ ka baara kɛ ni population ye ka baara kɛ ni dozolakaw ye pour que ko in bɛ se ka woloma cogo min na a woloma man di an ka faamu na ni population tɛ. ni tun ye Bakari Pliya ni tun y'ale ka ɲɛ Siri Kulubali ka kuma bara la an bɛ dugawu kɛ lakana yarabi ala ka sabati halisa Masina mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na kɛngɛrɛ la kana kara yɔrɔw fɛ ko basigibaliya min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ yen gɛlɛya min b'olu kan Basiru Kulubali ale yɛrɛ Masina ka ale y'o ɲɛfɔ Mohamɛdi Sama ka kuma bara la gɛlɛya min b'u kan an ka lamɛn. ne tɔgɔ ye Basiru Kulubali ka bɔ kɛngɛrɛ la min ye ne se maya bi kamana gan ani jigilatigɛ depuis waati jumɛn an bɛ kuma na vraiment n'i y'a yɛrɛw ɲininka a ti lamɛn parce que an bɛ kɛ wele da faamaw ye an ma a fɛ faamaw k'a kɛ cogo min a tɛ kɛ k'o cogo la n y'a kalo joli joli ye anw bɛ degun kɔnɔna na an musow bɛ degun kɔnɔna na an denw bɛ degun kɔnɔna na cɛw bɛ degun kɔnɔna na musow bɛ degun kɔnɔna na bɛɛ bolo fila dalen du kunna kulo la an t'a dɔn a ma kɛ cogo min na ka da mun kan k'a sababu kɛ jadisiw ye quoi an bɛ wele bila faamaw ma kɛ dɛsɛn ka min salo ɲɔtigɛ an bɛ a ra k'a daminɛ saɲɛ kina kurun kina banzanŋuniw fɛ kina wajɛw fɛ kena karanw fɛ kena kɛngɔlanw fɛ kena kɛnɛw fɛ kena gorow fɛ fo ka taa bila fo jɛnɛ mara la nin bɛɛ bɛ kulo la bi nin bɛɛ kamana gannen don nin bɛɛ wulila a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko an min kuma an yɛrɛ ma kuma nege tɛ kɔnɔgan de b'an bila la mais an ka weleli a tɛ ka lamɛn faamaw fɛ an kɔni m'a dɔn sababu mun b'ara mais toujours an bɛ weleli bila u ma o kelen de ra u y'a lamɛn o an bɛ wele bila u ma u ma lamɛn o an bɛ wele bila u ma ka da mun kan parce que jɛgɛ jigi ye ji ye kami jadisiko in daminɛ na an ka dozo de kuma an kuma bɔ u kuma ni kɛnɛ ci faamaw nana an ka dozo ko marifa minnu na ka dozo ɲɛmɔgɔw minɛ k'u datugu o kɛlen la sisan an kɔni kɛra batɛmɛ sira de ye dugu bɛɛ bɛ kɛ ka wuli faamaw bɛ kɛ ka wele ka dɛsɛn u tɛ ka na an kɔni kamana gannen don an nana an dama kasi de toujours o faama kelenw de la o k'u wuli k'u jɔ kɛrɛnkɛrɛnniyara kaara yɛrɛ bilama m'o de fɔ ɲɔtɛ a dugu bɛɛ b'o cogo la kaara bilama kundo bilama sigi de kɛm'u dara tɛku dugu ninnu bɛɛ b'o cogo la maa si mɛ sɛnɛkɛ ɲina n'i y'a ye n bɛ kaara ni fɛn fɔ don o don mugu bɛ kɛ ka ci ye de mais mɔgɔ ninnu de bɛ bɔ o tukɔnɔnaw de u b'o tukɔnɔnaw de la ne y'a fɔ siɲɛ joli n k'u k'u wuli k'u jɔ k'u kungo kɔnɔna in mɔmɔ don o don anw ma nin de la k'i wele da an jaabilen tɛ ne min bɛ faamaw yɛrɛ de bɛ se k'o fɔ an ɲɛna quoi ne yɛrɛ ka jate la Amadu kɛra Mali kan k'a sababu kɛ tubabuw ka janfan ye a sababu kɛ mun ye kɔngɔ bɛ se ka bila jamana kɔnɔdenw na u bɛ se ka muruti fanga ma cogo min wa ni Asimu t'o dɔn n b'o kelen de fɔ an ɲɛna o de bɛ burusi kɔnɔ bi parce que n'i ye sɛnɛkɛla bɛɛ bali sɛnɛ na k'i bɛɛ wuli an bɛɛ kana kɛ ɲɔgɔn ka duguba kɔnɔ yan fanga tɛ se an kɔrɔ o a laban mɔgɔw bɛna révolter de k'a fɔ ko a tɛ ka dumuni sɔrɔ ka d'a ma n'o kɛra mɔgɔw bɛ wuli fangaw kɔsɔn ne b'a fɔ Asimu ye bi n m'a fɔ a ye sini ne t'a dɔn min kɔni bɛ mais Asimu janfannen don da baara kɛcogo kan aw bɛ bila ka taa kungo kɔnɔ de ko aw ka taa burusi kɔnɔ m'o kɔlɔsi olu tɛ kɔlɔsi fo kungo kɔnɔ maaw bɛna ka n'olu bɛɛ fa k'u ka baganw bɛɛ cɛ ka taa an ka dugu bagan bɛɛ cɛra bi bɛɛ b'a kalama mais ta tɛ ka bɔ sisi tɛ ka bɔ wa toujours an m'o kumakan kelen de f'u ɲɛna u k'u wuli k'u jɔ u ka se ka an kuma bɔ cogo min na. ni tun ye Basiru Kulubali ni tun y'ale ka ɲɛ ka bɔ kɛngɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Masinaba kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi a lafiya u bɛna sira o sira fɛ Ala ka Mali bila o sira kan hali bi hukumu kelen kɔnɔ la Bertakaw Berta ye duguba ye an ka jamana kɔnɔ dugu laharɔmaba dugu bɛ n'i y'a sɔrɔ dugu lakodɔnnenba karamɔgɔ bunda la k'o sɔrɔ kɛ Berta karamɔgɔ maa caman bɛ minnu ma se Berta minnu b'o tɔgɔ mɛn kosɛbɛ u somɔgɔw bi o dugu in kɔnɔna na anbariko sigilen b'u kan u tɛ taa yɔrɔ si kalo damadɔ bi foyi tɛ don ye foyi tɛ bɔ ye Berta dugutigi ka taa se u ka karamɔgɔba minnu bɛ wolo ka bin u k'u bɛ wele bila ka ɲɛsin jamana ma hali bi ko fɛɛrɛ kɛ ka olu bolomagɛ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ kan olu kɔni dabala bannen don bi ka olu ka yɔrɔ minɛ ka na san bɛ waati minɛ ko sisan olu tɛ se ka lamalama foyi kɛ k'a kɛlen bɛ kamana ganko ye dɛ sanko bi an bɛna don kalo min kɔnɔ n'o ye mawuludu kalo ye o kalo in yɛrɛ kɔnɔna na maaw bɛ taa lɔhɔrɔma ɲini ni wajulibaw ni ala ko sumaw kɛ olu ka yɔrɔw la
nga bara in be cogo min sira tigɛlen b'u la k'olu ka yɔrɔ bɛɛ datugu ti taa yɔrɔ si tɛ se ka se u bɛ fɛn min n'ale bi fanga fɛ u ka wuli ka jɔ ka don kungo in kɔnɔ na sanko basigi bɛ se ka na cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala kolosuma ala k'a sabati n'an bɔra ɲafungekaw fɛ yen olu ka maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni gɛlɛya kɛra so ni golo wuli ko gɛlɛya bɛ ɲafunge bi an bɛ don min na ko bi lakanabaliya min ye ɲafungeka dɔ ye ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka lamɛn. Bi n bɛna kuma situation kan mun ye déplacé ka situation ye ɲɛfuni mara kɔnɔ a bɛ kalo 2 bɔ sisan dugu caman de bɔr'u ka yɔrɔw la ka n'u sigi ɲɛfuge k'u ka sow bila k'u ka baganw to yen k'u ka forow to yen k'u ka bɔlow to yen k'u ka fɛn bɛɛ to yen ka boli ka n'u sigi ɲɛfuge basigi tɛ yen an sigiɲɔgɔn minnu ye marifaw ta u bɛ taa dugu ninnu kɔnɔ u b'a f'u ɲɛna ko nin wagati ninnu kana u sɔrɔ u bɛ heure dama dama d'u ma bɛɛ b'i ka minɛn ta i sera ka duloki kelen ta kulusi kelen ta i sera ka tasani dɔ ta i bɛ dagani dɔ ta i bɛ na n'o de a bɛ kalo 2 bɔ sisan dugu ninnu ka ca u bɛɛ sigilen bɛ ɲɛfuge yan et puis u bɛ loger école ninnu de kɔnɔ dugu laban minnu wulila a tɛ tile 3 bɔ o dugu dɔw ko Ngoronnɛ ani ɲɛfuge kilomètre dama dɔɔni dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ samiya waati de la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ji cayara ɲina bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ ko yanni kalo 1 cɛ école bɛ n'a ta ninnu dun bɛ école ninnu de kɔnɔ école bɛ se ka n'a ta cogo di san wɛrɛ filanan yan nɔ bɛɛ de sirannen don an yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ faamaw bɛ kuma min fɔ tiɲɛ don wa nkalon don wa minnu sigilen bɛ Bamakɔ u bɛ kuma u bɛ fɛn bɛɛ fɔ awɔ olu hakilina ye mais an minnu bɛ yan an minnu na sigiyɔrɔw dun an b'a dɔn fɛn min bɛ yen mun na parce que an de sigilen bɛ yan an ɲɛ bɛ ko la an b'a dɔn fana a bɛ ka kɛ cogo min na donc an bɛ mun ɲini an ka faamaw fɛ u ka ko bɛɛ kɛ u k'a lajɛ u ka nin situation k'a jɔ mun na adamaden i mana taa yɔrɔ yɔrɔ i fɛ yen o de ɲɔgɔn tɛ i mana k'i sigi yɔrɔ yɔrɔ hali ni miliyari de bɛ d'i ma i ka so o de ɲɔgɔn tɛ tiɲɛ na bi dugu ninnu kɔnɔ siranya bɛ yen a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw tɛ sɔn k'a fɔ b'a kalama dɔw fana tɛ sɔn k'a fɔ parce que u bɛ siran mais k'a fɔ basigi tɛ ɲɛfuge cercle la dɛ basigi tɛ tiɲɛ fɔ de ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye basigi tɛ parce que n'i y'a ye cɛkɔrɔba musokɔrɔba cɛ muso denmisɛnnin i sigiyɔrɔ i wolola yɔrɔ min na i kɔrɔbayara yɔrɔ min na i bɛ bɔ yen ka n'i sigi yɔrɔ wɛrɛ cela veut dire que hɛrɛ tɛ yen donc hali bi an bɛ faamaw fo ka baaraw la nka hali bi tɔba bɛ yen dɛ vraiment parce que insécurité bɛ yen ɲɛfuge cercle kɔnɔ insécurité bɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. an balo dan ka fɔ ni tun ye sira dɔ kan ye kɛrɛnkɛrɛnnen na ɲafungekaw fɛ yen kuma tɛ dɛ bi basigibala min bɛ yen an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka na ni basigi ye an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen ka lɔn ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ projet kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ n'i y'a sɔrɔ u tun bɛ sen na n'o baaraw kun kɛra an ka jamana kɔnɔ sanji naani bonyanko n'o bɛ bɔ ko dɛmɛ sen telima an b'a lɔn k'a fɔ o projet in baara in kɛra u fɔ cogo di ani u ka wulikajɔ kɛra mun de ye min ka dɔn k'a fɔ a ko ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Ousmane Issa Traoré la baara in kɛra cogo min ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Baara in tun bɛ tali kɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ baloko dɛsɛ bɛ yɔrɔ minnu na ani kɛlɛ ye mɔgɔ minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛw la an bɛ dɛmɛ don olu ma ka tila k'u labɛn fɛnɛ hali kɛlɛ bannen kɔfɛ u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye donc bagan mara b'o la jɛgɛ mara b'o la ka taa se fo jagomisɛnninw ma ani ka musow fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ kulu ye n'an b'a fɔ o ma ko épargne crédit gɛlɛya caman sɔrɔla la parce que n'i ye Mali yɛrɛ kɔnɔ lajɛ bi an bɛɛ b'aw kalama kɛlɛ bɛ yɔrɔ caman fɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen a ka d'an ye an ka taa mais an tɛ se ka taa donc an ye fɛɛrɛ wɛrɛw de sɔrɔ o la dugulamɔgɔ minnu b'o dugu ninnu na n'u bɛ sigiyɔrɔ kelen na an bɛ olu bila an ka baara dɔw caman na gɛlɛya caman sɔrɔ a la a kɛra sababu an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ gɛlɛya sɔrɔ a la dɔw enlevera u ye dɔw enlevera mɔgɔ kelen tora a la an bɛ se ka fɔ ala ka hinɛ tigi la projet in a bɛna lakuraya hali n'a ma na ni nin tɔgɔ in ye parce que wulikajɔ caman kɛra Mali gouvernement yɛrɛ service technique ninnu yɛrɛ ye welewele dabila an ka waribɔbagaw ye k'a fɔ k'u ye baara min kɛ baara in ɲɛna nka a bɛna ɲɔngɔri waati min na nin t'a ɲɔngɔri waati ye parce que san 4 baara de kɛra waati min na mɔgɔw bɛ k'u fasa don baara ma o kɛra projet bantɔla ye donc u ye weleweleda kɛ an ka partenaire ma n'o ye Union européenne ye je pense que u y'a mɛn u bɛ ka fɛɛrɛw bɛ ka bila sen kan walasa projet ka se ka na hali bi. Ni tun ye Ousmane Issa Traoré ni tun y'ale kan ye projet in kɛrɛnkɛrɛnnen na projet sen telima o ɲɛma dɔ don a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ nafasɔrɔ sira minnu yera la ni dɔ wɛrɛ bɛ na o fana nafa ka bonya ka tɛmɛ nin kan ala ka kɛ ten n'an bɔra yen sifinnakaw ka jɛkuluba dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na n'i y'a sɔrɔ u bɛna sigi n'o sigi kun tɛ dɔ ye dɛ sifinnaka k'u sen don fanga ɲini baaraw ni fanga dɛmɛ baaraw la olu sigira sen kan n'o ye jeune leader ye o bureau sigira an ka jamana kɔnɔ na maa 60 bonyanko olu bɛɛ lajɛlen de bɛ bureau in kɔnɔ na
min ye bureau ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadu Sensi b'a la baara in kun ye fɛn jumɛn ale ye kuma min fɔ o filɛ. Lajara in bɛ tali kɛ Mali bureau sigi la parce que an ye lajara min kɛ Ɲame a bantɔla ko ɲinina ko jamana bɛɛ k'i jija ka se k'u ka bureau national sigi yanni san 2024 banni cɛ. Donc o de hukumu kɔnɔ Niger jamana, Mauritanie, Tchad, Burkina Faso, Sénégal olu bɛɛ y'u ka bureau sigi. Donc bi Mali n'olu yɛrɛ bɛ ka organisation in présider ne yɛrɛ y'a président ye anw fana y'a laɲini ka se ka Mali bureau sigi bi parce que ni Mali bureau ma sigi a ka gɛlɛn baaraw ni baaraw bɛ yen ko bureau régional ka se k'o kɛ Mali kɔnɔ parce que bureau régional bɛ coordination de kɛ activité minnu bɛ yen nɔ jamana wɛrɛw la ka se k'olu coordonner mais bureau régional tɛ se k'i substituer bureau national la ka se ka activité minnu donc o de la bi an bɛ Mali bureau sigi an ka laɲini fanba ye ni y'an ka thème ta k'a lajɛ jamana minnu bɛ cɛncɛnfoka jamana kɔnɔ a tila bɛɛ ye bi jamanaw ye minnu bɛ transition kɔnɔ donc sifinnakaw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye transition ninnu kɛko ɲuman kɔnɔ a n'a banniko ɲuman parce que transition ye camancɛ fanga de ye camancɛ fanga a bɛ maa dɛmɛ de ka se ka ban banko ɲuman na pour que élection mana se ka kɛ sifinnakaw bɛ se ka représenter cogoya la cogoya min n'u bɛ se ka dɛmɛ ta ka se ka se an ka jamanaw ma. Ni tun ye Mamadu Sensi ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔwɛrɛ ye min kalifalen filɛ ma an bɛ dugawu kɛ yarabi la n'i y'a sɔrɔ bureau tɛ dɔwɛrɛ ye farafinna sifinnakaw bɛ se ka bila cogo min na fanga a dɛmɛni walima ka se ka wulikajɔ kɛ ka fangaw ɲini o politique tɔn kulu ka se k'o sigi sen an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛta ni ka sabati n'an bɔra ye an balada k'a fɔ CESCOM kɛrɛnnena n'olu ye kɛnɛyaso ye an kɛrɛfɛ maa caman di ta u kɔnɔna na dɔw b'u to yen ka taa kɛnɛyasobaw la a n'a sigikun ye mun ye maaw kan ka matarafa cogo di yɛrɛlakaw fɛ yen an balada k'a fɔ CESCOM min bɛ yen n'o ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Sidibé Kayi Jakite la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ de don population kan ka taa yɔrɔ min na fɔlɔ donc CESCOM kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw sugu bɛɛ b'a kɔnɔna la généralistes b'a kɔnɔna la sage-femme b'a kɔnɔna la infirmiers b'a kɔnɔna la o ye dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ de ye banabaatɔw u ka sigida la u kan ka fɔlɔ yɔrɔ min na yan'u ka taa sanfɛ dɔgɔtɔrɔsow la ni bana bɛ yen dɔrɔn u kan k'u ɲɛsin de ma fɔlɔ a furakɛli bɛ se ka kɛ o yɔrɔ in na n'a tɛ se ka kɛ yen nɔ n'u ye mun ye a la n'a sɔrɔ a kan ka yɛlɛ sanfɛ dɔgɔtɔrɔso la CESCOM dɔgɔtɔrɔw b'a bila ka taa sigida kɔnɔna la CESCOM ni fɛn caman bɛ baara kɛ dɛ population yɛrɛ d'abord k'a daminɛ mairie la parce que mairie jɔyɔrɔba bɛ CESCOM fonctionnement na centre de santé de référence o jɔyɔrɔba bɛ CESCOM fonctionnement na donc association wɛrɛw bɛ yen nɔ CESCOM ni minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ONG wɛrɛw o bɛɛ hakilina ye c'est pour que population ka santé a ka se ka ta ba la gɛlɛya mun bɛ se ka sɔrɔ CESCOM baara la population dɔw u t'a dɔn ko CESCOM b'u kama olu u tɛ CESCOM fonctionnement faamuya sinon CESCOM mun bɛ population de kama CESCOM mun bɛ ka gérer population de b'a gérer c'est-à-dire que u b'a fɔ mun ma ko ASACO o ye association de mun bɛ bɔ sigida yɛrɛ kɔnɔna la CESCOM ka fonctionnement bɛɛ bɛ o ASACO mɔgɔw de bolo donc o ASACO kan ka to ka fɛnɛ renouveler population de b'o bɛɛ renouveler a fonctionnement ni fɛn bɛɛ olu da b'a bɛɛ la u k'a dɔn k'a fɔ u ka kɛnɛyaso de don u kan ka na u ka kɛnɛyaso la k'u ka furakɛliw kɛ CESCOM na carte membre bɛ CESCOM na carte membre ye nɔgɔya siraw de ye min bɛ CESCOM kɔnɔna la a bɛ ASACO ka bolo kan donc ASACO ni sigidalamɔgɔw kan ka carte mun ta n'a yer'i bolo a bɛ nɔgɔya don i ka prise en charge la carte bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo CESCOM consultation sɔngɔ ka nɔgɔn kosɛbɛ CESCOM bɛ ta 120 n'o o ye consultation wari a cayalen n ye dɔw ta mɛn k'o bɛ 1000 francs bɔ mais CESCOM kɔni an b'a dɔn 600 la ni carte b'i bolo e bɛ 60 de sara ka sɔrɔ ka na lajɛli la yɔrɔ o kɔni ye nɔgɔyaba ye bureau minnu bɛ CESCOM ninnu diriger o bureau mɔgɔw bɛ bɔ population kelen o de la o bureau ninnu bɛ CESCOM ninnu diriger san 5 de kɔnɔna la o san 5 mana ban mɔgɔ wɛrɛw de kan ka na minnu b'a gérer o bɛɛ bɛ bɔ o population kelen de kɔnɔna la. Ni tun ye Sidibé Kayi Jakite ni tun y'ale kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya CESCOM docteur ɲɛmaa do kɛrɛnkɛrɛnnenya jarelakaw fɛ yen kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi CESCOM yɛrɛ mun ye an k'an cɛsiri CESCOM fɛ ale de bɛ fɔlɔ na ka fɛɛrɛ k'ale la sɔnni an ka taa kɛnɛyasobaw la o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka faamuyaliko ɲuman di sigidalamaw bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye min ye projet kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ye min bɛ yen n'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko du toloma o tɛ dɔ wɛrɛ dɛ musolakaw kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin olu ma k'o baaraw sigi sen kan o projet yɛrɛ u ka baara ɲɛsinnen bɛ n'u ye mun de kɛ ani projet ka ɲɛta ye fɛn jumɛn de ye musolaka dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔna na n'olu b'o hakilila da ko sen fɛ an ka maa dɔw lamɛn. baaraɲɔgɔnya in kɔnɔna na fɛn affaire o ye tɔn belebeleba ye o ta ye nin ta lafasa ye nin ta lafasa ye an ka hakɛw ɲinini
ani n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ dugukolo ko min gɛlɛya la sisan nɔ an bɛ ɲinta la fasa kɛ ka taa ɲasi olu fanfɛla la pour que togodalamusow bɛ se ka lafiya cogo min. ni adamadenw kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa baara kɛ walasa laɲiniw ka sabati fo wagati ni wagati a ka se k'a sigi k'a fɔ k'a lajɛ tɔn yɛrɛ taabolo bɛ cogo jumɛn i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi wariko gɛlɛya bɛ yen. Kalanw de bɛ ka k'u kunna nin projet in hokumu kɔnɔna na kalan in u kana da o kelen na hali ni muso min tɛ projet la dɔnniya de don u ko ten nɔ dɔnnibagaw ko ten ko n'i y'i ka dɔnniya feere i ye mɔgɔ wɛrɛ kalan i fana ye baraji sɔrɔ donc olu bɛ ka dɔnniya min sɔrɔ a kɛra cɛ o a kɛra muso ye u kan k'a cari. ni tun ye projet in kɛrɛnnen na min bɛ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ dun tolo ma ka muso dɛmɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na du yɛrɛ kɔnɔ na ɲɛta sabatili kama u ye kalan minnu sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye jɛkulu min n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ buna adamadenw yɛrɛ ka jate kɛ ka maaw sɛbɛn ni k'u jate kɛ ni k'u da dɔn o baaraw u sera ka mun ni mun de kɛ ani baaraw bɛ cogo jumɛn de la u ye ɲɛfɔli k'o ko nka min y'a ko ɲɛma Isa Buware baara in tun ye fɛn jumɛn na ale y'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. an ye ɲɔgɔn ye pour que an bɛ se ka kuma salon baara minnu kɛra kumaba minnu sɔrɔl'o la an y'o de fɔ ɲɔgɔn ye bi quoi gɛlɛya minnu b'a la ani baara minnu sera ka kɛ ka ɲɛ an bolo minnu fana ma se ka kɛ ka ɲɛ an y'o kumaw de da ɲɔgɔn kɔrɔ pour que an ka se ka discussion k'o kan. baaraba minnu sera ka kɛ kɔnɔna na o bɛɛ recensement kɔni tɛmɛna mais recensement baara tɔw bɛ yen n'u ye fɛsɛfɛsɛliw ye jateminɛbaw an bolo la recensement fila bɛ yen recensement belebele fila bɛ yen recensement général de la population et de l'habitat ani recensement des unités économiques o baara tɔ minnu bɛ yen ka kɛ an y'olu bɛɛ kɛ quoi baaraw bolil'olu de kan kosɛbɛ. bon salon fana c'est vrai que recensement agricole tun ma daminɛ mais a labɛn tun bɛ sen na an kɔni n bɛ baara kɛ jatedenw kan mais gɛlɛya dɔw b'a la komi nɔgɔya dɔw fana b'a la bon an kɔni bɛ se ka minnu fɔ ko kɛra wasa yɛrɛ ye bibi in na kɔni gouvernement ye décision ta ka wari dɔ bila n'an b'a fɔ ko redevance statistique k'o bila institut national de la statistique ka bolo kan pour que a bɛ se ka baara caman boloda n'o ye pour que a bɛ se ka baara caman kɛ n'o ye et puis o fana tɛmɛnen kɔ fond dɔ bɛ yen ko fond développement de la statistique gouvernement y'o fana bila statistique ka bolo kan pour que jateminɛ caman bɛ se ka kɛ n'o wari ye donc kumaba la an bɛ se k'olu fɔ an bɛ se ka gouvernement tanu siraw la. ni tun ye Isa Buware ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na fɛn min ye baara ɲɛta ye ala k'o sabati n'an bɔra ye jɛkuluba min bɛ yen kɛra n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ falatɔw ni yatimɛw ka se k'olu lato o maaw olu bɔra n'i y'a sɔrɔ ni ka se ka t'u ɲɛ da an ka jamana yɔrɔba min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ mara sɔrɔ ani bunadamaden yɛrɛ la sabatili ma u taara u ɲɛ da yen kan min ye kolo in yɛrɛ ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ batali kɛ Konenakaw furumuso Cécile Dago ale kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Baara bɛ kɛ cogoya min na k'o bɛɛ yira an ka denmisɛnninw na a ka ca Ala fɛ lala n'u timinanja kalan na sini ma u bɛ se ka o jɔyɔrɔ dɔw fa wasa o nege ka don u la il faut que an ka na k'a yira u la u ka se k'a faamuya nin ye institution de la République ye nin taabolo ye cogoya jumɛn ye olu ka baara ye jumɛn ye u k'o faamuya. jamanadenw ka mako ka olu ɲini k'olu dɔn k'o sɛbɛn fɛn kelen kɔnɔ ka t'o di jamana ɲɛmɔgɔ ma ne y'o faamu a kɛcogo u bɛ tɛmɛ sira ni sira minnu fɛ ka kɛ an y'olu faamu a la e dusu don anw yɛrɛ kɔnɔ ka baara kɛ. ni tun ye Konenakaw furumuso Cécile ni tun y'ale kan ye u taara yɔrɔ min y'a sɔrɔ ne ka t'o lajɛ o ɲɛma n'o ye Yakuba Katile ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan wulikajɔ in fɛ o filɛ. u ye tɛmɛna yɔrɔ caman na yan'u ka se anw ma yan a bɛɛ kun ye u se kɛ jamana cogoya dɔn fɛnw bɛ kɛ cogo min na n'an ye yɔrɔ tɔgɔ fɔla k'a dɔn nin de ye mun ye nin de bɛ mun kɛ mais o bɔlen kɔfɛ a la a kɛra sababu fana minnu fana bɛ yan n'u y'an kɛ conseiller de la république ye n'u yɛrɛ y'an kɛ baarakɛlaw fana ye minnu bɛ institution kɔnɔna yan mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ a mɛn ten pipi de la république pipi de la paix mais u t'a dɔn a bɛ cogo min na jɔnniw de bɛ taa ye sabu volet fila de don catégorie fila de don état taw bɛ yen mais nation fana taw bɛ yen mais tilancɛ jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon nali y'a to mɔgɔw ye fɛn caman faamu o la. ni cɛ Yakuba Katile u taara ale yɛrɛ min ka yɔrɔ la institution na nin y'ale kan ye a fɔra cogo min na
kuma tɛ dɔrɔn wulikajɔ minnu bɛ sen na bi fɛɛrɛ minnu kan ka tigiw fɛ ni ala sɔnna o baaraw kan ka sigi sen an bɛ dugawu kɛ ala k'olu yakubaya n'an bɔra ye Baminata Konate n'o ye Najini baramuso yɛrɛ n'a société yɛrɛ tɔgɔ dalen b'o la olu livre dɔ bɔra u tɔgɔ la o livre in yɛrɛ mun de la bɔra livre ɲɛsinnen bɛ mun ni mun de ma min ye livre in yɛrɛ a bɔbaw ye n yɛrɛlakaw furumuso n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Fatumata Keyita la minnu ye livre in sigi sen ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Mɔgɔ caman bɛ baramuso dɔn an ka jamana in kɔnɔ a n'a kɔ kan baramuso tigi ale de ye a ŋaniya ka gafe dɔ sɛbɛn walasa ka entrepreneuria ko f'an ɲɛna a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a la fo ka na se bi ma ani ka ladilikan di denmisɛnninw ma minnu bɛ fɛ ka entrepreneuria kɛ ladilikan minnu n'an b'a fɔ olu ma ko principe olu kɛra jɔyɔrɔ 9 ye gafe in kɔnɔ. Gafe in kɔnɔ ko i n'a fɔ an ka ɲɛbila bɛ préface kan an b'a fɔ préface Seydou Jalo de y'o sɛbɛn ka tasibila kɛ Seydou Jalo ye ale de gafe in sɛbɛnni daminɛ wa ale de fana ye préface kɛ o kɔfɛ gafe sɛbɛnna yɛrɛ ye a ɲɛfɔ mɔgɔw ye a yɛrɛ ye gafe in sɛbɛn kun min na n'an b'a fɔ ma motivation o bɔlen kɔfɛ a y'a fɔ fana ko ka mɔgɔ k'i ka diɲɛlatigɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ ka aventure dɔ de kɛ o kɔrɔ ye n bɛ se ka fɛn fɛn kɛ n b'a kɛ ni min ɲɛna n bɛ taa n'o ye ni min ma ɲɛna n b'o bila ka leçon ta o kɔnɔ a bɛ gafe in fana kɔnɔ tuguni baramuso yɛrɛ nana cogo di a labɛnni bangera cogo di a b'o fana ɲɛfɔ yɔrɔ dɔ la a bɛ u ka politigiw fana fɔ société Aminata Konate ka politique de marketing b'o la communication b'o la a b'olu fana ɲɛfɔ gafe in bɛ ban ni mun ye gafe in bɛ ban ni principe de ye a ye principe 9 de di denmisɛnninw ma n'i bɛ fɛ ka entrepreneuria kɛ i k'olu k'i taabolo ye ne tɛna n da don olu la k'u walawala n bɛ mɔgɔw wele u ka welewelemada kɛ u ka gafe in san walasa u ka se ka principe ninnu dɔn. Ni tun ye Fatumata Keyita n'ale bɛ ɲɛrɛlakaw ka sigi la Burama yɛrɛ n'o ye Burama Dunbiya yɛrɛ ye Najini baramuso kɛrɛnkɛrɛnnenya sababu ɲuman yɛrɛ a yɛrɛ ye min fɔ entrepreneuria kan n'o ye kɛn yɛrɛ ye livre in kɔnɔna na Burama Dunbiya ye kuma min fɔ o filɛ. Hakilina min nana livre sɛbɛnni anw yɛrɛ fɛ parce que an y'a ye k'a fɔ an bɛ ka wulikajɔ ni boliboli min kɛ a wulikajɔ n'a boliboli a bɛ jeunes inspirer kosɛbɛ a bɛ jeunes encourager fɛnɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛnɛ anw ɲɔgɔnna minnu bɛ jamana nin kɔnɔ n'anw fɛnɛ ye jeunes ye jeunes wɛrɛw a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se k'o fɛnɛ bila an ka sira kan parce que an ka laɲini mɔgɔ k'an ladege bon o hukumu kɔnɔna la wulikajɔ de cayara an bɛ taa universitéw la an bɛ taa jeunes ka rencontre la u b'an wele yɔrɔw la bon an y'a ye k'a fɔ an k'an jija an ka livre ni sɛbɛn an bɛ taa fɛn fɛn fɔ jeunes la k'u la motiver an y'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ livre ye k'a sɛbɛn pour que ka se k'a to jeunes bolo a ka se k'u la motiver ka se ka sira yira ka kɛ lumière ye entrepreneur ye sini ma sini a kɔnɔko ye jumɛn ye o ye dɔrɔn kɔnɔ fɔlɔ ye jumɛn ye o ye ka n yɛrɛ ka taabolo fɔ ne yɛrɛ ye jɔn ye n nana cogo di n ka diɲɛlatigɛ kɛra cogo di est ce que n ye mɔgɔ risile waatigiba dɔ de den wa ou bien n bɔra famille riche de la wa ou bien n ye politique mɔgɔ de ye wa ou bien n taara wari ɲini farajɛ jamana de kan ka na wa n bɛ cogo min na n y'o fɔ livre kɔnɔna la n tɛmɛna sira min fɛnɛ kan n y'o fɛnɛ fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ ka baara min fɛnɛ kɛ n ye n ka baara wɔrɔ fɛnɛ yira k'a ko fɔ mun y'a to baara wɔrɔ nin fɛnɛ kɛra tan a bonyana cogo di n tɛmɛna sira jumɛn fɛ n ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ n ka baara daminɛ la n y'o bɛɛ fɛnɛ ɲɛfɔ livre kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ produit minnu dilan parce que entrepreneur caman bɛ yen u bɛ se ka produit de dilan mais u tɛ se ka feere ka produit dilan ani k'a feere o fɛnɛ ye fɛn fila de minnu ɲɔgɔn fɛ bon n bɛ produit dilan en même temps n bɛ se ka n ka produit 80% feere ka sɔrɔ commerçant tɛ bon n sera k'o politique sigi sen kan cogo di ka se ka point de vente 360 ani 2 dayɛlɛ Mali kɔnɔ k'a gérer k'a sɔrɔ a si ma jɛngɛ même crise la tout an b'an ka fɛnw bɛ gérer a si ma bɔ a cogoya la o ye jumɛn ye o politique n sera k'o kɛ cogo min na n y'o fɛnɛ don livre kɔnɔna na pour que jeunes minnu bɛ na ani minnu bɛ ka baara nin kɛ u ka se ka ne ladege an ka se ka caya jamana kɔnɔ n'an cayara a bɛ emploi créer n'an cayara a bɛ se ka chômage fɛnɛ kɛlɛ bon olu n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ livre kɔnɔna la ninnu ye livre kolobaw ye an b'a ɲini jeunes fɛ u k'u jija parce que a fɔra ko Mali jeunes k'i bɛ fɛ ka fɛn min dogo la k'i bɛ sɛbɛn livre kɔnɔ de an b'a ɲini u fɛ u ka taa nin dayɛlɛ nin tɛ fɛ ka dogo la dɛ nin bɛ fɛ u k'a dɔn o la u ka taa dayɛlɛ k'a kalan pour que laɲini ye min ye u ka se k'a sabati parce que an bɛ kulu kelen de kɔnɔ bamananw ko ten kulu kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ka hakilina ba tigɛ cogo jumɛn an bɛ Mali de kɔnɔ n'an tɛ Mali dugukolo kan an b'a dugu jukɔrɔ an tɛ taa yɔrɔ si bon an ni maliyɛn bɛɛ de bɛ kulu kelen kɔnɔ Mali ka taa ɲɛ maliyɛn bɛɛ kɛ ka entrepreneur ye o de ye ne ka hakilina ye. Ni tun ye Burama Dunbiya ni tun y'ale kɛ Najini baramuso tigi ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye kɛn yɛrɛ sabatili an ka jamana kɔnɔ na k'ale bɛ fɛ bɛɛ ka se ka livre in kalan sango i bɛ se k'i yɛrɛ y'u hakililaw la an bɛ dugawu kɛ ala ka hakilila ninnu k'u yakubaya n'an bɔra ye comité olympique a yirala k'a fɔ kɔsabɛrɛ in na olu taara i ka dɔn k'a fɔ ndolantan dɔw la farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ka segin ko a fɔra ko nafolo kasa min dira olu ma olu ye kuma min mɛn kunnafoni gafe dɔw ni sɛbɛnniw na ani wari min dira olu ma k'u cɛ ka jan i ko jɛgɛjɛra ni baji u ye kunnafonidaw wele kunun kɔni ka se ka ɲɛfɔli k'u ye a kumatigi
Ntom Abdoulaye Kulubali bara in kɛra cogo min ale kuma min fɔ kɛnɛ kan a ko senfɛ o filɛ. Non seulement bɔlɔlɔ siraw kan ani kibaruyali sɛbɛn dɔw fɛnɛ kan ko comité ye budget min kɛ ko k'a ci ko 782 miliyɔn. An ka kuma mɛn don min na an yɛrɛ an ɲɔgɔn filɛ kosɛbɛ. Anw ye budget min bila ka taa a ma kɛ huhumu ye dɛ bolo ni bolo papier de kɛra ka da kan wa mɔgɔ kelen fɛnɛ ma i bolo nɔ bila la mɔgɔ fila de y'i bolo nɔ bila la an y'o rappelé o bataki numéro fɔ k'a cidon fɛnɛ fɔ k'a yirula k'a fɔ 420 000 b'a ka budget kɔnɔ mais min bɛ ka fɔ o t'an ta ye o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne yɛrɛ ye financier kɔrɔ ye o ye budget min bila ka taa comité tɔgɔ la n'o tɛ comité ta ye o ni ministère des finances ye ɲɔgɔn tɛrɛmɛ o tɛrɛmɛli kɔfɛ a bɛ komi ministère des finances ko bɔn anw se ye 360 ani wa 120 ye o de furu ye o fɔra ministère des sports ye k'an filɛ yɔrɔ min na ko bi o ma lettre caman ma k'anw ladɔnniw la an y'o fana mɛn sira wɛrɛw fɛ o y'an wele siɲɛ 2 réunion na yan'an ka taa senfɛ ne yɛrɛ de ye comité représenté o réunion kɔnɔna la ko voilà an ye budget min bila ka taa financier an jaabi mɛ o ye 360 ani 60 de di ne k'u ma n ko o de ma d'aw ma o ko ko don n ko wa président du comité olympique ye n ci a ko n ka f'aw ye nin wari ni aw ka gérer a dira o de ma kɔnɔ ka pa tigi bolo o ka fisa ka pa mɔgɔ wɛrɛ bolo a y'a gérer n seginna ci kan ka siɲɛ caman o y'an kɔnɔna la maintenant n da bɛna se dépenses dɔw ma rapidement ka bɔ yan ka se faransi biye kun kan ka san ani compagnie min bɛnn'o la o kɛra compagnie Royal Air Maroc ye o k'a ma ni délégation bɛ t'u ka compagnie fɛ ils sont prêts ka nɔgɔyaba k'an ye ka biye da nɔgɔya kosɛbɛ pour que an ka taa effectivement compagnie y'o kɛ mais o fɔlɔ y'an ye anw ma taa wari minɛ ka taa biye san dɛ an ye ministère de wele u ka taa biye san ministère taara biye san u ka facture b'u bolo an ma taa wari minɛ dɛ olu yɛrɛ taara biye san délégation ye u ka facture b'u bolo voilà. Ni tun ye Abdoulaye Kulubali ni tun y'ale kan ye comité olympique la kɛrɛnnenya kuma tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ ani kuma minnu bɛ sen na bi ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen jate fara ɲɔgɔn kan min bɛ ka fɔ n'olu yɛrɛ tulo b'o la ni u ye sɛbɛnni dɔw ye ani min teri olu ma n'olu yɛrɛ ka laɲini k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni baji ye an bɛ dugawu kɛ faramafɛnw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kiɲɛrɛ dɔn a ko a mana kɛ cogo cogo a bɛ woloma k'o sɛbɛn kɛ ɲɔgɔn sama kɔni o bɛɛ n'u ka minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dugawu kɛ a ko kɔni ala k'a dangɛnɛmaya n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min ka dɔn k'a fɔ sifinnakaw jɔyɔrɔ min b'u la jamana kɔnɔ olu kan ka wulikajɔ de kɛ ka se ka dɔn k'a fɔ baaraw sigi sen kan fanakaw fɛ yen olu ka sifinnakaw ka ɲɛ biro kura min sigira u kɛlen bɛ k'u sɛbɛn don baara ma u ye jolidi dɔ kɛ ka bɛn ni sifinnakaw tɔgɔla donba ye u y'o kɛ fana kɔnɔ na o kɔfɛ kalo tile 20 na n'o bɛna sibiri tɛmɛnen ma u tilala ka wulikajɔ ka fana utukalo in kɔnɔ na ka taa yɔrɔw jɛya k'o sigi sen kan fana jeunesse ɲɛmaaba ka taa se a ka biro la musolaka dɔ minnu ye ɲɛma ye kunba ani bɔ olu ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Mamadu Danbele fana yan nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn Buwa Danbele de la n ye fana sifinnakaw ka ɲɛmaa ye bi an ka nin baara in a sirilen don saniya wale de kun kan parce que a yirala an na k'a fɔ san tɔ min bɛ kɔfɛ o fanga ka bon min nana ye jeunesse yɛrɛ y'a laɲini ka se a ka population ma fo ka se dugutigilakaw ma an ka wele da ka association bɛɛ lajɛlen wele an ka bɔ an ka sanuya wale ta ka ɲɛsin an ka jolakari furu ka niveau ma jeunesse y'o hakilina de sɔrɔ bi k'a fɔ an k'o sigi sen kan an b'o de kɛnɛ kan an bɛ quinzaine de l'environnement kɛ mais nin kɔni y'an siɲɛ fɔlɔ ye ka niveau in na sinon an bɛ quinzaine kɛ le 12 août journée internationale de la jeunesse diɲɛ bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw jɛnnen don don min na n'o ye utukalo tile 12 ye an y'o ɲɛnamaya ni jolidiba ye a jolidi sen fɛ an ka mairie y'i sen don a la fo ka taa fara an ka préfecture kan ka fara an ka gendarmerie ni polisi ani sapeur pompier garde nationale garde pénitentiaire o bɛɛ lajɛlen joli de y'an fɛ k'a yira diɲɛ na k'a fɔ fana denmisɛnninnakaw u n'u ka autorités bɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment a diyara dugu ye parce que an ka munumunu kɔnɔna na an sera mɔgɔ mɔgɔ ma k'a fɔ an bɛna nin baara in waleya a diyara bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ jeunesse sera ka nin initiative in sɔrɔ nin jibɔ wagati nin na k'a fɔ an bɛna nin baara in waleya a bɛr'u bɛɛ lajɛlen ma a diyar'u ye an ka président ko a ma ko maa kelen tɛ se ka jamana jɔ ko bɛɛ lajɛlen ka dɔɔni faralen ɲɔgɔn kan k'o de bɛ jamana jɔ n'o ye président de la transition coloniale Assimi Goïta ye ko bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ marifatigi ye jamana kɔnɔ mais sanuya wale o ka niveau la ji kana dangara an na o fana ye jamanajɔ ye a n'a ɲɔgɔnna caman fana jeunesse bɔra bi mais hali sisan fana mɔgɔ tɔw bɛ yen nɔ ne bɛ min yira u la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin n'a ɲɔgɔnnaw la an ka jɛ ka jamana jɔ
jɔ n'i y'a mɛn jamana yɔrɔ yɔrɔ denmisɛnniya fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye a dilanni an k'o fɛɛrɛw sigi o de kɔni ye ne ka laɲini ye ka ɲɛsin denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma. Ne ye Maram Jara Kumba Dunbiya ye ka bɔ Fana. Ne bɛ jeunesse bureau kɔnɔ, ne ye wari marala ka da an kan. Bi an bɛ Fana sanuya kɛnɛ de kan. An bɔra ka Fana ɲamaw labɔ. Samiyɛ kɔnɔna na ni ɲama kɛra fossé ninnu kɔnɔna na a ka ca ji bɛ yɛlɛ mɔgɔw kan mais n'an ye dingɛ ninnu labɔ Ala bɛ se ka na n'a ka dɛmɛ ye jiw bɛ tɛmɛ sira sɔrɔ o ye anw bɔkunba ye bi ni nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni dugu dilanna a nafa fɔlɔ bɛ se an musow de ma anw denw bɛ lakana kɔnɔna na a wasa ka bon anw ma kojugu ne bɛ weleweleda bila bɛɛ ma fana sera ka nin mun kɛ bi bɛɛ k'i jija i ka se ka ɲɔgɔn kɛ an k'an sigi ko jamana dɔrɔn de k'a kɛ jamana kelen tɛ se k'a kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ se k'a kɛ. Ne tun ye sifinnakaw ka ɲɛmaaw Mamadu Danbele Buwa ka fara Kumba kan o kɔfɛ kɛnɛ in kan Manɲɛka Fana ale bɛ ka Jola région kɔnɔna na région yɛrɛ kɔnɔna na secrétaire général min bɛ yen Dawuda Fɔnba ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Dawuda Fɔnba n ye conseil régional de la jeunesse Jola n y'o secrétaire général ye n nana bi ka na an ka conseil communal min bɛ yan ani sifinnaka fɛn bɛ Fana yan nɔ ka n'u accompagner u ye hakilina min ta ka ɲɛsin dugu saniyali ma ka n'u dɛmɛ o la. Nin bɛ anw bila kunkɔrɔta de minɛn kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ bi Jola jeunesse kunda bi bureau minnu sigira u kɛlen bɛ k'an kunkɔrɔta kabi bureau ninnu sigira fɔ bi a commune 23 si kɔnɔ jeunes ma sigi u tɛgɛ da u sen kan ni min bɛ ka kɛ Fana yan bi nin kelen bɛ ka kɛ masigi masigiw bɛ nin assainissement na bi o kɔfɛ fana bureau sigilen ni bi cɛ jeunesse bɛ yirituru la fan bɛɛ fɛ jeunesse mobilisé don ka jolidiw kɛ ka dusu utu ɲɛnamaya fan bɛɛ fɛ o ye fierté de y'an bolo an nana ni ambition dɔ de parce que an ye bureau kura ye c'est vrai mais dugu ɲɛtaga ko an b'a la mɛnna an bɛ Fanakaw fo an ka autorités u ka jeunes dɛmɛ parce que bi jolidi min kɛra Fana o don na an y'a ye ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan cogo min na ka Fana jeunesse accompagner préfet yɛrɛ nana a ye joli di maire tun bɛ kɛnɛ kan mɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan o sugu a bɛ jeunes galvaniser de jeunesse mago tɛ wari la waati bɛɛ mais mago bɛ mɔgɔ dɔw la minnu bɛ se ka k'i kɛrɛfɛ k'i accompagner an b'o fɔ an ka autorités ɲɛ ni jeunesse wulila ko ko la u ka wuli k'u jɔ bien vrai que jamana ɲɛmɔgɔw ye olu bila ka na anw fɛ yan nɔ ka n'an dɛmɛ an ka ɲɛtaga la mais an b'a ɲɛ ta olu fana fɛ n'i ye ɲɛ ye yala yala la a bɛ jigin ɲini na u ka don an jigi kɔrɔ o sira kan après n bɛ min fɔ jeunes ye mɔgɔw yɛrɛ de anw jeunes mɔgɔw sigilen bɛ k'an jateminɛ caman b'a fɔ a jeunes tɛ dɔwɛrɛ la dɔnkɔrɔ la taga ni fɛnw kɔ mais nin sira min talen filɛ nin b'a yira k'a fɔ taabolo wɛrɛ bɛ jeunes bolo. Ne tun ye Jola marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na secrétaire général min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya jeunesse tɔgɔ la n'o ye sifinnakaw ye Dawuda Fɔnba nin tun y'ale ye kɛnɛ kan k'o sɔrɔ kɛ n'i ye ɲɛmaa ye kana sigi k'u b'a kɛ de yɛrɛ kɛ y'a ju la wa ko nin kɛra Fana cogo min na nin kun bɛ ka kɛ masigi o don kelen la wa wulikajɔ min b'u fɛ sen na bi olu minnu ye sifinnakaw ye bi n'i y'a sɔrɔ ni bureau kura y'u ye ka se ka fɛɛrɛ bali kɛ ka ɲɛta ɲuman d'u ka maraw ma k'o ye hakilila in kun ye a kɛnɛ kan min ye Fana maire ale ma kɛ soya dogo k'o sɔrɔ ka sifinnaka ninnu k'u ye baaraba fila de kɛ ale ka mara kɔnɔ jolidi ani nin baara in n'o ye jɛya ye Fana maire ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Ne Abdulahi Kulubali commune de Gɛɲɛ ka maire ye n'o ye Fana ye n bɛ foli kɛ an ka jeunesse la kosɛbɛ kosɛbɛ kalo kelen nin kɔnɔ u bɔra ka baara fila kɛ a baara in kelen kelenna bɛɛ a bɛɛ bɛ mɔgɔ fo kun bɔ denmisɛnninw yɛrɛ ka don u ye joli caman di dɔgɔtɔrɔsoba la n'o ye an ka CSRF ye mais a dikun tɛ Fana yɛrɛ damako ye an ka jamana bɛ cogo min na sisan soldats mago bɛ joliw la an y'a dabɔ n'o hakilila ye n'o tɛ a ma dabɔ Fana yɛrɛ dama kama soldats b'a sɔrɔ cogo min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ bɛ an ka jamana na wa ni kɛlɛ bɛ jamana na a ka ca la kuma dɔw joliko dɛsɛw bɛ na ni joliko dɛsɛ nana ni joli tɛ yen nɔ a bɛ gɛlɛya dɔɔni o de kosɔn o kɔni ye jeunesse bila ka hakilila ɲuman ta ka a ɲɛfɔ an ɲɛna ani dɔgɔtɔrɔw ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka lakanabaaw bɛɛ tun bɛ yen nɔ bɛɛ nana ka na an dɛmɛ koɲɛ in na an b'o foli ni o bonyamasegin k'u ma nisɔndiyako min kɛra n'a don kosɛbɛ kosɛbɛ fana an ka kɔmandanba tun bɛ yen nɔ a don kɔmandanba yɛrɛ y'a joli di o kɛra nisɔndiyako y'an bolo donc an bɛ kɔmandan fana fo o la k'a barikada fɛn fɛn nana an dɛmɛ ka joli di an b'a bɛɛ fo k'a barikada k'an ka dɔgɔtɔrɔw fo parce que olu fana jɛnna n'a ye a ka kɛ a don sanji nana mɛ o m'an bali ka baara in kɛ an ye baara in kɛ sɔgɔma fo ka taa se wulafɛla ma kɔfɛ baara filanan kɛra mun ye utukalo tile 24 n'o bɛnna samedi ma an ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ jeunesse tɔgɔ la commandant tun bɛ yen ne yɛrɛ tun bɛ yen an farala ɲɔgɔn kan fana ka ɲaman labɔ in kɛ kɛra nisɔndiyakoba ye an bolo parce que an bɛ waati min na sisan ji ma tiɲɛni kɛ anw fɛ yan mɛ n'a ji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ wɛrɛw la i fana ka kan k'i sigi ni fɛn dɔ ye mali bɛ cogo min na ɲinɛ ji ye tiɲɛni kɛ fan caman fɛ anw daw kɔni kɛra magoɲɛju ye mɛ a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ wɛrɛw la an y'olu ye minnu ye gɛlɛya sɔrɔ a la ala ka gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen o de kosɔn an ye an ka sifinnakaw wele bi
k'a fɔ caniveau labɔ ka kɛ caniveau labɔ in na sifinakaw y'u seko k'a la u bɔra yɛrɛ bɛɛ bɔra ka baara kɛ an bɛɛ kun be yen mɛ sifinakaw e b'a dɔn olu de y'a baara kɛbaa ye k'a daminɛ sɔgɔma fɔ wula fɛ sifinakaw an b'u fo mɔgɔ minnu ye dɛmɛ k'u ye an b'u fo parce que mɔgɔ caman ye dɛmɛw kɛ moto taxitigiw bɛnitigiw tractɛrtigiw ayiwa nin bɛɛ ɲinina ka ɲamaw cɛ parce que n'a bɔra k'a to fɛn ma k'a la bɛɛ bi jigin a kɔnɔ nin b'aw hakili sigi dɛ parce que hali jumadon san finna yan nɔ ni kaba finna ka ban kɔni an bɛɛ bi jɔrɔ de fo ka taa sanji laban ni nin baara sugu kɛra a b'an hakili sigi a be a to an b'a dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔn wɛrɛw b'an na minnu di anw dama parce que a be dɔw ɲɛna ko mairie dɔrɔn de kan ka fɛn bɛɛ kɛ ou bien gouvernement dɔrɔn de kan ka fɛnw bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan population ni mairie gouvernement an bɛɛ de bi fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ o de bi kɛ jɛkuluba kelen o de bi kɛ sababuya ye ka jamana bɔ nɔgɔ la mɛ ni baara danna maa kelen ka baara ma a ka gɛlɛn mɛ ni min kɛlen filɛ nin a y'anw nisɔndiya kosɛbɛ kosɛbɛ hali bi n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw sera ka kɛ ka fara a kan a b'i fisaya ne bi min fɔ population ye nin fɛn ninnu caman filɛ nin ye a bɛɛ ye ɲamaw de bi fili caniveau kɔnɔ parce que n'i y'a lajɛ fɛn minnu bɛ ka bɔ a kɔnɔ a bɛɛ ye jimananiw ni mɔgɔw ka so kɔnɔ ɲamaw furaniw ye ka kɛ fɛn kɔnɔ n bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye o ka dabila e bɛ ɲama fili sisan e b'a fɔ ko ji bɛ taa n'a a bɛ bɔ e ka yɔrɔ la a bɛ taa kale yɔrɔ dɔ la a b'o ye a bɛ taa kale yɔrɔ wɛrɛ a bɛ t'o la dɔrɔn fo a bɛ taa bloquer bon ni ji bloquera ni taa fan t'a la dɔrɔn ji bɛ taa ka taa sira de fɛ ji kɔni di to yen nɔ ko taa sira t'ale bolo k'a bɛ jɔ ɲamaw filili ka dabila caniveau kɔnɔ o de b'a to an bɛ kisi ni ɲɔgɔnnaw ma ni tun ye fana mɛriba kan ye dɔm abdulayi kulubali kuma tɛ dɔ dɛ denmisɛnnakaw ye fɛn min kɛ o nisɔndiya yirali don wa n'a ɲɔgɔnnaw denmisɛnninw kan ka n den ladege nka ka taa sigi temigɛrɛw na walima an ka ɲɛnajɛ kɛ ten baara ta kɔnɔ na ɲɛnajɛ ka ɲi dɛ nka ɲɛnajɛ bɛ kɛ ka baara de dafa nka n'a fɔra ɲɛnajɛ i b'a ye u ɲɔgɔnna foyi t'o la yɔrɔ dɔw la nka baara kɔni e ka dɔn i wolo ka tasuma kisɛ ye k'a sɔrɔ sifinaka kan ka baara de kɛ o hakila de kan ka sigi sen kan ninnu filɛ ka kɛ cogo min na ni bɛɛ ye nin kɛ jamana in kɔnɔ na an bɛ jɛ ala k'o hakilaw sabati n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. karamɔgɔ Abdulayi Kulubali an ka jamana kɔnɔ kunnafoni u bɛ taa n'a ye Laginɛkaw fɛ yen Laginɛ Conakry kɛrɛnkɛrɛnnenya faaba kɔnɔ n'o ye Conakry a yirala k'a fɔ ntɛnɛndon min kɔni ye sirabakan bolibaaw ye n'o bi restaurant kɔmi ko fɔ taxi b'o la ko olu tun bɛ baarabila belebeleba dɔ kɔnɔ na ko a kun tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ ko ni maa kɔfilen n'o ye taximan ninnu ye k'olu y'a yira k'a fɔ ko siraba sanfɛlaw la lakanabaa minnu n'olu bɛ jɔ siraba la ko olu kɔni bɛ k'u sɛbɛkɔrɔ sɛŋɛ kosɛbɛ ko kuma bɛɛ n'u bɛ kɛ ɲɔgɔn na wa ko fɛn min ye mafiya baaraw ye ko o ta ka ɲɛsin u ma o tuma ko wulikajɔ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa nin waleya min n'a bɛ kɛ lakanabaaw fɛ ka ɲɛsin olu ma a waleya ninnu bɛ se ka jɔ cogo min na RDC ka fɛ yirala k'a fɔ min kɔni ye marifatigi jɛkulu minnu ye n'o ye Mamour Tile minnu bɛ n'a wele ko M23 kunnafoni ka fɔ la ko olu ka wulikajɔw daminɛ tuguni dɛ karido a yirala k'a fɔ ko o ni min ye jamana kɛlɛkɛcɛw kɔ k'o kɔni karila ɲɔgɔn na dɛ ko a ma tulu ma tigɛ kosɛbɛ kunnafoni a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi ko min ye RDC jamana kɔnɔ ko o kɔni mago bɛ dɛmɛ na walasa ka se ka ni Mamour Tile n'u daga kisɛ bilen ka ta ka bɔ da la cogo min na Libikaw fɛ ye min kɔni ye Libi ale gouvernement ko halisa a kɔrɔfɔw ka ca kosɛbɛ Benghazi n'o ye Libi kɔrɔba a yirala k'a fɔ o gouvernement sigimɔ o marabolo kɔnɔna la olu bɔra ka laseli dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye pétrole bɔ baara min na a b'o senna olu ka marabolo kɔnɔna la fo ka taa se min ye pétrole ka bɔ na n'o ye exportation ye k'a baaraw bɛɛ lajɛlen ka jɔ fo ka taa waati min sisan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko gouvernement min na ale bɛ Tripoli kɔnɔna la ko gɛlɛyaba kɔni bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ko fo ka taa sa bɛnɲɔgɔnya sabati ko min ye pétrole baara kɔni ka a bɛɛ lajɛlen ka jɔ nin waati in na karamɔgɔ Abdulayi Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ jamana ko ka o la kuma wɛrɛ tɛ ni an cɛ Mohamed Samakɛ kunnafoniw ɲɛna an ka jamanaw ka se diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi barabara ni k'o sabati